Biye ala muso ye joué kalo tile 23 san 2023 o bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka ministru olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn ye kɛ arabadon uti kalo tile 2 san 2023 kɔnɔna na. Ɲɔgɔn ye min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni kɛla Kuruba palais kɔnɔna na k'a yamaruya ta ka di an ka jamana ɲɛmɔgɔ Colonel Asimi Goita ma. Ɲɔgɔn ye kɔnɔna na u da maga baara caman kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre min ni ale yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen no sɛnɛ ani bagan mara o kɔni kɔnɔna na u da maga ale ka baara kura olu yɛrɛ kɔni caman na. Fanga tigilamɔgɔ minnu ni olu bɛ Niger n'o olu bɛ wele ko CNSP n'olu yɛrɛ kɔni bɔla ka fanga kura ta kɔsa in na olu yɛrɛ kɔni bɔla ka na foli bila kɛ arabadon uti kalo tile 2 san 2023 kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔ Colonel Asimi Goita la foli bila min ni a yɛrɛ kɔni kɛla baro ɲɔgɔn olu ni ɲɔgɔn cɛ ni fangajɛkulu yɛrɛ ni General Salifu Modi ni ale yɛrɛ kɔni kun b'a ɲɛma a bɔla ka kunnafoni di kɛ an ka kunnafoni dilaw ma ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka na foli kɛ Mali la ka sabu kɛ baara ɲɔgɔnya min ani badenya min ni o tɛmɛna olu ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. U bɔla tuguni ka kunnafoni di k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ Abdraman Chani ko olu yɛrɛ n'u kɔni bɛnna kan k'u kɔni bɛ wuli ka jɔ kɛ ko walasa région du Sahel o yɛrɛ kɔni ka basigi. Musa Alassane Diallo ni ale yɛrɛ kɔni ministre de l'industrie et du commerce ye a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ka sigili kɔfɛ ministre so kura in kɔnɔna na k'a ye baara caman sigi sen kan walasa Mali ale yɛrɛ kɔni bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta sɔrɔ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cogo min na. Dimitri Peskov ni ale yɛrɛ kɔni ni Irisi jamana ɲɛmɔgɔ u ka porte parole ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kuma caman kɛ kuma caman min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni bɔla fɛn min ye monnaie brique o yɛrɛ baaraw olu waleyali ye. Mita Gawo kunnafoniya dɔw yɛrɛ bɛ ka bɔ k'a yira k'a fɔ ko casque bleu égyptien ko o yɛrɛ kɔni mɔgɔ 860 ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ Mali la. Kiriko kunga wurikiya dunya ni mɔgɔ caman b'a wele Rose Poivron a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni kan ka san 1 o yɛrɛ kɔni ka so kɛ miliyɔn 1 o yɛrɛ kɔni ɲangini dela ka kan k'o sara. Kunnafoniya dɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka yala bɔlɔlasiraw kan ko fɛn min yɛrɛ kɔni ni o kɔni ye dire ko marifa kan o yɛrɛ kɔni durulen bɛ olu fɛ yen nɔ an bɛ Ala deli Ala ka jisuma Ala ko kɛ Mali kɛlɛkɛ fura ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigérien olu yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ kunu arabadon su Niger jamana ɲɛmɔgɔ General Abdraman Chani k'ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoni giriman di kunnafoni giriman min ni o yɛrɛ kɔni sinzila CEDEAO mɔgɔ olu yɛrɛ kɔni yɔrɔ a yɛrɛ kɔni ye kumakan di kɛ kumakan min yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ɲangini min ni o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ k'a sɔrɔ ɲɛɲinini ani kumakasigi o ma kɛ ɲangini min olu yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni kɛla u ka télévision nationale la. Kunnafoni ko cɛla an bɛ taa Côte d'Ivoire ani Kona Bedié ni ale yɛrɛ kɔni kun ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Ala ka wele o yɛrɛ kɔni sela de ma k'a to san 89 na an bɛ Ala deli bada nɛma ale ko di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. Ni ne kun bɛ da sago kɛ bi kunnafoni na foli belebeleba an m'o di an lamɛnbaga ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ka daminɛ Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan ni mɔgɔ i bɛ fɛ i ka lakodɔn k'i ka minɛw lakodɔn ani k'i ka yɔrɔ lakodɔn ni mɔgɔ fɛnɛ bɛ fɛ i ka foli ka kɛ an ka kunnafoniyaw duguma i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 ni ne kun bɛ da sago kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ.